Voilà. Attention, Ada. I
Bagara. Rahajaleka for Bismillah Rahman. So, Rajusa will have been given the Makumaya.
Amigo todo mole como mi orazo me fue ni por eso ni para. Tú con que me amini ni que me fue para como por eso data. Dari sorosi rolom sa. Yesu tuzawati tatanga. Aku zawati ngibulude. Nini na wekera katima. Nini na bimba yingamba. Nini bogeta ile. Nini fanya mali. Soa ni yake kalu tanala. Milioni watu wanajani kalu kasa. Ojoye milioni ndamne mo. Kibo ndaka. Wani milioni bana ne pune siororo dulu. Kiyam pune kana bomina. Neso milioni. Wani kwa milioni kutere. Kena milioni kutere. Nani milioni kutere. Mota flaga. Ite mugura gera no makana la kampanya. Conseguiu atrair करके कोई नंबर को आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम namba foko Allahumma salli ala sayyidil awwalina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam ego koro do manterke kambe seli folo mo kan nabi nyuma kan no ya Muhammad al-Amin sallallahu alaihi wasallam afiru mo ko ta to wire ya kala ko Muhammad dan terke ini sonna mo min koloniyen faden de ti ba no de ko ni nya soro ni etaji jonterke ne de kima kin sonan so sani nga wuli million fu ile 600 million ba ke ka to de kasa dola bambalia ye nya mo tinya di ba ke ka ko ke ka usu kare do da
Chanjoka ke kafi pai Kadije yo baniye Mosofola tulande kadije yo bani nagiwele Mosoya umu nagiwele ta dili Manabi gai madimi nai manabi kuluga kulune madimi kulukonguna ngulonda kaba kuruna kulukonguna ngulonda tina masala kulukonguna ngulonda demisanga burula tili umu na kiwili umundale tumila jero de ka confiance kura yara Ili umungane kono no masewa Pedala simpa mungange kansina muso jansa akadi Ne fadi yi Chile ya bike ka kugla Na chile ya tike ka koche Nyana chile ya keso Donve Sarata chile ya la ajarala Yandu de babu were kono Terike Onne de amiru so ine Terike Ine kuma nafa yo kurane la ne teke moriede Nafa kumbe mina ne kumbe todeke Mele nafa de soro kurane la ode kama ne kera morie Moro be desembe mina ngili Mbaki Inde sera kakembe bwala Nka nomaka ubeya Shegu maka beya nka nomaka do Shegu maru tembeli beya nka nomaka do Waramasa beya nka nomaka do Alasana kabore be Côte d'Ivoire nga kala nendo Côte d'Ivoire jamana ka kilempe Côte d'Ivoire présenter kachaya Mfamara beya Abe sanomboro la Ode ne lata Dubai ka la shikin kana Amiru so ta ebi jimi minne biye mi bitana enne Mfamara abe sanomboro be nunu mbe jansa million kele ambe million sabala ngoni info doni de kana peresi yaro ima dele ka misi ka wara mine iko no mandele koye wara de be misi mine ka jaya me suina misi be wara mine Burukina dosa kuna wele bocha na tigi ma ko beno wara bo mo hoye ban ne do
dogara ni goro fema fima ama ko ni ngake ne dogara ni no fe dogali dogara ro nagala du ni vie da musha ka barika nagango ga na wala lumana jiza barika auji ngura nagambar ni ko na wala lumana jiza barika miliyon gele wala ka auji ne di ma ko ma ka ke siga ka jebo wala ila moto ka de ba mangonda ila moto ka Japon pura de elefe. Indaranga sanjila, biala sanju chenai. Ada kena so Jakarta kurala sewa tadi tua, ini musuh tu kuai. Ni mana kan so kalau? Nana na dodo akamobili ko bichila namo nana moro no na wele yeso sirebe nami ndi ko ma no kurage gundi mo biba on no on di ba mo Terke Espanya mugo fulani yang Korea Terke mugo ya horonya kanga segati kima be mugo kilen jansa ba keme 600 million sabawa keme kilen jansa wa keme 600 million sabawa keme yero nya fiye ngima dele ka misiye ka wara mine on misibe wara mine suina ndireka ini soni no borongo ne lo binadige defanade terabi ka bene ko no moko ala di mo la dige mo de wale la dige boso di mo no la dige jero tabolo ni mo no fala tabolo te ke di fa de nye la te fa de mai nye be nye fela la ne di wo fle ni mobile are la ma ko de be ko fela la ma ko de ko fela la ke de be no nye meta ma bare aflo la avude segu magangoti korobabali segu ko amedi so ni ko ki amedi so horoni yafaga amedi so ko ala ki so ila kana kaya jansa korobabali la baraki ko ka dima e ale long katanga o bole majakone ko ka amedi so jansa sefa wanani ko ka di ya blonche muso munu na le silina ko ka di koluma o majakone kele bote ko amedi so jansa ba fla ka di fina maro patri malara biga finate bole ne bole akwa kuna irendi ne mas lajina sigiri o lo malini lajina dafale doni na ye telegele mori akele ja wuli rokele wakeme barga Masa dewe bo mo goya ko na bi sale ni ko ne be ye ne te ye fe mi se kan jo sisa
Chamane mo membulo Burkina mo membulo Senegal membulo Croatie membulo Espagne kama ko kote kama ko Amir Yusuf la wara kaye wara fleban kaye dagan ifle Jikuba ngaro kwa mguso. Ajira. Nasala nagandiya tawara. Namo. Ya mi so fodra nebisa. Di wafla dimas. Wala sevene. Fantango wa wala mande diga du fantango wala te fantango so wa ngari materu fara tazambi so da wana ndu masuni labisi be ani materu tasa suina wala so mama ingo be war ko mi ati festival la ni mo la so ni se wa Amir so ngamo ni foi bai na amu wele yani ne ga mu do fana na wala ne si jola lolo ma yela haraka ga mu botai wala na ga le teriga do be Espagne o me pone kadaye katabeka Baba fe ko ngata gurunya kelembe ka to holo da gurunya kelembe ay wat ma ci wara mo ko deka namo ni te mbere no mo aw kelenga nena do ngala nsigile ni amiri so wele ngibe mi akumbeso ko ne fana be mi Mone benga so bekati ga ko mi jiwo yo do le na ji na ko ye mo ji mo se ye ji abo derga ibe wa ngombe ta ci we sar ni nan da ka wuli ki do ka ta mi lengelen dina ko ni se ga na ko ga fa na ka na juci ka ko ga so ko Never fail, I don't know what to believe that Haramui. Ni and the longer don't believe on Haramu do that. I did a fair. Magache for his name, Monoi. Kiko Yirido like a Domana, Kiko to do for whatever. But what was a man? Mugu, Ajiboy Mugu, Lila. Sewa kuni Amir so wale horon ko horo ya te fami so para so horo fly de bete nyode fo festival dem na ngokke mani bakay wode be naya ni mana doro iba mai ala ti boyla ti bala machine note be bade be ka kodo gla ye ni maji andro iba de nodo kayes musugana muga siribe mami na umuga mugu bora no yiriye kati segumar temili ma musomi ma furu kaka no lo be furu Amir so jasado na le bora Espagne abe sangle mobi ni ake do we sia paso go turu pousser la le be ko la sumaya de la ay sa ere soro Amir so jasaka tima ni bebe ka foi pa fofo la sheba finalement de ya fo arajo la ngoya coupe du monde ni festival de ko mo ya tango ye daji ngene taro barka de balaw ne mo na ko fo mo be norala men sa wote ni ne la do trop pousser c'est quoi ne wala na lew
faga maka faga furu faga ni kɛlɛ faga n'a bi cɔma nin kɛ ne wara tun bɛ taa n d'i ma i bɛ n kan tigɛ a ye $3,000,000 ni $100,000 fɔ ne de ko maa ma taa minisɔ fɛ ne wara t'i fɛ maa maa kɔrɔ don nin t'a dɔn ye wa ne ye cɛmanin o cɛmanin yiri la o ba kan ye dalu tɛ tiɲɛ k'i bɛ daga i ba de la fɔlɔ ne de ye étage jɔ k'a ba to ba fara la kana ale sira étage kɔnɔ k'i b'a sɔrɔ ale ye ɲamɔgɔden ye ko fɔ ba de kana ka si kari kelen étage kɔnɔ a kana yaala kɛnɛ ma hali an ka ye misiri jɔ ba de ma sɔn o ye kelenya ka tila ka muso furu kɔrɔ ni tilebi ka di bɔra tilebi la minnu bɔra kɔrɔ fɛ n'a yɛlɛla a bɛ laban ni finman ye o ka ɲi kojugu b'a wele ko papa de o tɛ mami ye dɛ o ye kumakan de Mesigari abese balona, mesi mandi abese balona. Nalabi walengo, nalabi warefle. Nekle muri. Are kele fleka mene flata. Terke. Alhaji Seku Umaru ye jahadi de kɛ a ye jahadi kɛ gumu kosɔn k'ale tɔgɔ kana tunu diɲɛ dugukolo kan n terikɛ Seku Umaru ye jahadi kɛ nin de kosɔn n terikɛ Amidu So ye jahadi de kɛ moriya la pour que n tɔgɔ kana tunu mɔgɔ fila bɛ yen Ala de ye olu d'i ma o mɔgɔ fila bɛɛ n'i ka cidenya nana kɔrɔkɛ Gawusu Kalilulahi Turabu cidenya tun b'ale bolo fo ka se a saya ma o moriya cidenya bɛ ne bolo bi terikɛ ni n tɛ yen don min wari wɛrɛ bɛ minɛn in ta i bɛ continuer n'a ye mais bi a bɛ ne de bolo terikɛ $4,000,000 sera o la awɔ 4 sisan $4,000,000 sera o la Ele Musa bɛ yan 20,000 bɛ d'a ma k'aw dabɔ 20,000 bɛ d'a ma Jeli Bɛni 10,000 bɛ d'a ma arajo so mɔgɔw 20,000 bɛ d'u ma terikɛ e ka gɔni in fɔ n ko Amidu So kun ka di sisan ko wɛrɛ bɛ kɛ e sigilen tɛ ni min ye Amidu So jangan naik. Kurana dehi nafa. Ipadu taro ke fadu taro. Ni paling memusuh nana. Jalabi ne kono jalabi ko bulola jalabi ko ya jalabi jalabi. Arajo bora Francis kara émission spéciale kaka salon na tuda. To da landari sigi.
Amandeli ka ke flade ya, amandeli ka ke marakade ya, marakade ya arabi wa France. Nana sigi baranga je ka kuma. Tebedi, Musa tebedi ro weleka. Jade meni. Jade nangamo meni. Karata gaya kre meni. Ayo janjo ke ko. Esmai karo meni. Imo nana digi neburu. Kaba min tɛmɛ dɔw bɛ kaba min kɛ o mɔyɔn wa. terikɛ komi dugu jɛra komi dugu jɛra ka dugawu kɛ salon festivali n kɔrɔkɛ dɔ ye dugawu kɛ k'a kuncɛ ɲinan amiruso bɛ dugawu kɛ san wɛrɛ ɲankuma n kɔni fɔ seguba tarawele ni ala sɔnna a ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ko wɛrɛ bɛ b'a la min mɛ n bɛna piye 4 jansa k'a kɛ 4,000,000 ni 100,000 ye ka sɔrɔ ka filimu jɔ yen piye 2,000 n bɛ n'olu jansa parce que kira ka kiraya tɛ dafa abada lezi fo dɔ k'a k'i ko min b'i bilasira Awa Jallo ani ne ka diliw mu n terikɛ n b'u fana jansa 100,000 jigiya bulon 40,000 bɛ d'u ma wari kɛra 4,000,000 ani 100,000 su in na n b'i bila yan n'o min bɔ fana n terikɛ i b'a fɔ n ye sisan n tɛ bɔ yan dɛ n bɛ dɔ fara ka sisan n'i ma fa dɔrɔn a fɔ n ye sisan n tɛ taa so ka na dɛ. Ay,